Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye tarata ye, juin kalo tile 15 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o dɔ o de k'a fɔ Kulukoro ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ, ko olu fatura sirabaga kasara kɔni sababuya la. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ min ye juin kalo tile 14 kɔnɔna ye, ko Kulukoro dugu kɔnɔ, ko nin ye kamiyɔnba dɔ de ye, ale kɔni kun falen don cɛncɛn la, ko tuma min na ale kɔni tun bɛ ka taa, ko dugu tilalen b'a fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya nɛgɛ kanɲɛ 2 kɔni wagati la, ko ale kɔni binna a yɛrɛ ma. Ayiwa, ale kɔni kɛlen ka bin a yɛrɛ ma, ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɔni fatura o yɔrɔ la, wa ko maa 7 kɔni bɛ yen, ko olu kɔni joginna kosɛbɛ dɛ. Ayiwa, an bɛ wagati min na ko bi, sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ nin sirabaga kasara in kɔni koɲa kunna. Nka ko in kɛra maa minnu ɲɛna, olu kɔni ka kuma la, a bɛ ka yira k'a fɔ de i n'a fɔ maa min yɛrɛ tun bɛ ka nin kamiyɔnba in boli, ale kɔni kun sunɔgɔra de k'a to mobili boli la, ko o de kɔni kɛra nin kasara in kɔni sababu ye. Ani maa minnu bɛ yen nɔ n'u joginna, u bɛɛ lajɛlen kɔni taara kɛnɛyaso la walasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Segu sira la, a yirala k'a fɔ ko banbagaci wale dɔw taara ka ɲɛsin taamala dɔw kɔni ma. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ min ye juin kalo tile 13 kɔnɔna ye, ko Segu ale ni Bamakɔ kɔni cɛla la, ko marifatigi dɔw kɔni nana binkanni wale dɔw ta ka ɲɛsin taamala dɔw ma. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko ni taamala ninnu kɔni tun bɛ ka bɔ Bamakɔ de, ko k'u kun ɲɛsin Seware kɔni ma, ko olu kɔni ka taama in kɔni sira kɔni fɛ, ko marifatigiw nana binkanni wale caman kɔni ta ka ɲɛsin u ma. Ayiwa, o waleya in kɔni na, a yirala k'a fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ, ko olu joginna kosɛbɛ, wa min ye ni taamala ninnu kɔni bololafɛn ye, ko o bɛɛ lajɛlen minɛla ni marifatigi ninnu bolo ko ka taa n'a ye. Hali bi kunnafoniw kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko finitigi kelen kɔni tun bɛ taamala ninnu kɔnɔna, ko o kun tununna, ko nka min ye tɛnɛ sɔgɔmadafɛla ye, ko o finitigi in kɔni yera. An bɛ yɔrɔ min na ko bi, ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na k'a dɔn maa minnu ye nin waleya cɛjugu kɛ, walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na, wa maa minnu joginna nin binkanni wale in kɔni fɛ, ko u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛyaso kɔnɔ. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Youwarou mara la, ko min ye bagangɛnna dɔ ye, ko ale n'a ka baganw kɔni fatura tasuma kasara kɔni sen fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen, ko Youwarou kɛrɛfɛla dɔ la, ko buguda dɔ bɛ yen nɔ, ko fulakɛ dɔ kɔni don, ko ale ni a ka baganw, ko olu kɔni fatura tasuma kasara kɔni dɔ sen fɛ. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔla in na, ko fiɲɛba dɔ de kɔni wulila ko ka tasuma don nin fulakɛ in kɔni ka yɔrɔ la, ko jani mɔgɔw kɔni ka bɔ a kalama tuma min na, ko o wagati o kɔnɔna la, ni maa kofɔlen ye fulakɛ, ale yɛrɛ n'a ka bagan 10 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni, k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni fatura ni kasara in kɔni na. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ coronavirus banakisɛ kɔni hukumu kan, minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna, ni olu y'a yira k'a fɔ k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in ta ka bolo la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa, u ye sɛbɛn kura bɔ, sɛbɛn bɛ tali kɛ ka min ye tɛnɛn dɔ ye, juin kalo tile 14 ye, maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ, k'o ye maa 2. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ ko kabini coronavirus banakisɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔ fo bi, maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra ni bana in na, k'o kɔni bɛ taa maa 14,352 kɔni na. O maa 14,352 la, maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni fatura, k'o ye maa 523 ye, wa maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu kɔni nɔgɔya, k'o ye maa 9,959 ye. Ayiwa, an balimaw, an b'a yira k'a fɔ hali bi coronavirus banakisɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ, ko ladilikan minnu fɔra an ye kabini bana in daminɛ la, ko bɛɛ lajɛlen ko o ladilikan ninnu matarafa walasa an bɛ jɛ ka bana in kɛlɛ cogo min na ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.